Bi ye juma ye zuye kalo tile tan san ba fila ani mugan ani ni wɔɔrɔ aw ye aw bisimila tamtam tv jabaranin kan aw ka bamanankan kunnafoniya walawalali kɛnɛ kɔnɔna na bakɔrɔba minnu bɛ an bolo bi ni an bɛna o walawala k'o da aw tulo kan o la kumaba dɔ filɛ taji mɔbiliba 900 ale ni kelen ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko olu de donna an ka bamakɔ faba kɔnɔna na ka kɛ ni ɲɛgɛn kaɲa 5 wagati ye sɔgɔmada in na an ka fintigilakaw ka wulikajɔ belebele lakanani nasiraw fɛ an bɛna an da don la k'o walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ ka yira k'a fɔ ko nin ye kibaruya duman ye ka na an ka farikolo ɲɛnajɛ dolanci sira o fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la tɛgɛdi ɲɔgɔn ma k'a fɔ ko sɛbɛnfura taara k'a bila o la ni o bɛ tali kɛ fɛnmafutu ale ni cakɛda ni ɲɔgɔn cɛ mun ka baara bɛnnen don an ka dolancilaw ka minɛnko ɲɛnabɔli bunakun kan ni an ko o ma ko waati sport an bɛna an da don la k'o walawala k'o da aw tulo kan ninnu de bɛ an bolokɔrɔ bi aw ye aw dan ka se. Nin kɛra fiɲɛbɔda belebele ye an ka jamana sɔrɔ woso sira sabatiliko bunakun ka ale ni jamana kɔnɔdenw ka lafiya sɔrɔ u ka taganisegin baaraw la diɲɛ don o don ka kɛ ni an ka finitigilakaw ka wulikajɔ belebele sabatili ye ka taji mɔbili 900 ale ni kelen ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ka o dɛbɛ lakana ale kɔnɔna na ka don ni o ye bamakɔ faba kɔnɔna na ka kɛ ni ɲɛgɛn kaɲa 5 wagati ye bi sɔgɔmada in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'a fɔra k'a fɔ ko o fɛn min kɔni taji mɔbiliw ko olu bɛna tila bamakɔ tajisow olu ni ɲɔgɔn cɛ nka ka yira k'a fɔ ko an bɛ wagati min na i ko sisan ko taji mɔbili ninnu bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ an ka fɛn min kɔni ye jago soba kɔnɔna na ka kɛ ni fɛn min kɔni ye nin wagati kofɔlen ye ni an ko o ma ko DGCC ni o ye Direction Générale du Commerce de la Consommation et de la Concurrence maaw ka yɔrɔ ye k'a fɔ ko o nasiraw fɛ ko nin bɛna kɛ sababu ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la taji caman o ka se ka sɔrɔ ka an ka fɛn min kɔni ye bamakɔ tajisow ni ka olu labɔ kosɛbɛ jamana kɔnɔdenw ka se ka taji ni ka a sɔrɔ nɔgɔya ale ni teliya ale ni jɛlenya o kɔnɔna na ka taa u ka diɲɛ don ko don tagani ka segi baaraw ni ka olu kɛ ni u ka bolimafɛnw ye walasa lakana u ka se ka sabati cogoya min na o sɔrɔla o kunnafoniya na ko walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. Ɲɛdakura o talen bɛ nin wagati in na ka a di an ka dolanciko nasiraw ma ka bɔ fɛn min kɔni ye jɛkulu min ka baara bɛnnen don dolanciko sabatili ma anw ka jamana kɔnɔna na ni o ye FOMAFUT ye olu ka wulikajɔ belebele nasira ye k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye tɛgɛdi ɲɔgɔnma baara ko o taara ka o kɛ ni cakɛda ye cakɛda min ka baara bɛnnen don an ka dolancilaw ka minɛnw olu kɔni ladilanni bunakun kan ni an ko o ma ko waati sport ka yira k'a fɔ ko tɛgɛdi ɲɔgɔnma min ni o taara ka o kɛ ko o bɛ boli san 4 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko o kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ni a tɛgɛdi ɲɔgɔnma sɔrɔla weleweleda kan na min bɔra fɛn min kɔni ye fɛnmafutu maaw yɔrɔ la k'a fɔ ko fɛn min kɔni o mago bɛ baarasira la ni cakɛdaw ye o nasiraw fɛ ka yira k'a fɔ ko an ka fɛnmafutu ɲɛmaya dilen don Mazu Baba Sise ale de ma ni wagati kofɔlen in na ni u ye wulikajɔ belebele ka o ta ka o kɛ kuma kɔnɔna na ni u ye a yira k'a fɔ ko ni sɛbɛnfura min filɛ nin a bɛna tali kɛ k'a fɔ ko cakɛda in ni an ko o ma ko waati sport olu bɛna jɔ ni an ka dolancilaw ka minɛnw ye a mana kɛ minɛn fɛn fɛn ni o bɛ se ka nafala don an ka dolanciko nasiraw fɛ ko o baaraw bɛna ta ka olu kɛ san 4 nataw olu kɔnɔna na k'a fɔ ko o bɛna kɛ dɛmɛsira ye sɔrɔko nasiraw fɛ san kɔnɔna na an ka dolanciko ale nasiraw fɛ ka yira k'a fɔ ko o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye kuru 10 ale ni 5 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko royalty la k'a fɔ ko o de bɛna ta fɛnmafuti ale ye ni fɛn min kɔni ye feerew olu taara ka o kɛ o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ k'a kun cɛ ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye butigi 3 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ko o kɔni tɛmɛ ni ka a dayɛlɛ nin wagati kofɔlen in na feerew kama ni 2 ni o bɛ kɛ bamakɔ faba kɔnɔna na butigi kelen o bɛna taa ni ka o kɛ parikaw olu fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la walasa ka an ka samatasɛgɛw ni an ka tungarankew ni ka olu kafoɲɔgɔnna hali bi o sɔrɔla kunnafoniya na ko walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. Sirabakan kasara ale fanga ka bon kosɛbɛ anw ka jamana kɔnɔna na ka yira k'a fɔ ko kokura ko o taara tuguni ka o kɛ a la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamako ale ni kɔkun sira la an ka mɔbiliba minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ mɔgɔw ta ka to u ka tagani ka segin baaraw olu kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o ye kari ye k'a fɔ ko Welesebugu masurunyana k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye o mɔbiliba kelen kɔni ye sirabakan kasara ni ale garizigɛra o la ni o kɛra sababu ye Guwana ale kɔni fanfɛ Yanfoyila cercle la ni o kɛra sababu ye maa 3 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko
ka olu bɔnɛ u ni na ka yira k'a fɔ ko nin bɛ a to hali bi fɛn min kɔni ye hakilisigi ale ni laɲini ko o bɛ kɛ mɔgɔw ye walasa u ka se ka u hakili to kosɛbɛ ni u bɛ boli sirabakannaw la ka janto yɛrɛ la baaraw ni ka olu kɛ ale ni ka fɛn min kɔni ye sɛgɛsɛgɛli ta ka u kɛ bolimafɛn ale kɔni ni a minɛnw bɛɛ lajɛlen na n'a y'a sɔrɔ ni u bɛɛ bɛ u cogoyaw ya ale ni an ka an hakili to kosɛbɛ sirabakan sariyaw la ka olu bato walasa hali bi sirabakan kasara caman ale bɛ se ka ɲɔni ni ka a bɔ u la cogoya min na maa minnu ni olu ni tora ni sirabakan kasara in na ko ala ka badabada dali nɔgɔya u ye o sɔrɔla o kunnafoniya na ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan an kɛrɛfɛ jamana dakarikaw olu fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a fɔ ko fɛn min kɔni cakɛda min ka baara bɛnnen don dakari dugukolo ale kɔni lakɔlɔsili ma ni an ko o ma ko DST ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye faraɲɔgɔnkan dɔ kun kan ka kɛ yen yɔrɔ kofɔlen na olu kɔni o faraɲɔgɔnkan ye ni ka o bɔ a ma ka a sababuya kɛ ni o faraɲɔgɔnkan kun bɛna ta ka o kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min kɔni ye hadamadenw ka hakɛw olu kɔni nasira bunakun ka ginikaw olu fɛ yen nɔ ni o kun bɛna kɛ sababu ye ka tasibila ta ka a kɛ maa cɛsirilen minnu ni an ko u ma ko fonike mange fo ka taa se biloba ma olu kɔni tɔgɔya la ka yira k'a fɔ ko ni fɛn min kɔni ye baara min ni a bɔlen filɛ ni a ma ka yira k'a fɔ ko o taara ka o kɛ sira ye mun bɛna kɛ sababu ye ka jamana fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ ni o bɛ tali kɛ Sɛnɛgali ale ni Gine k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye baaraɲɔgɔnya min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka o sinsin cogoya min na k'a sababuya kɛ Sɛnɛgali jamana kɔnɔdenw olu kɔni bɔra kosɛbɛ ka u ka dusumakasa yira ni waleya in na o kɛra sababu ye ni fɛn min kɔni a waleya kɔni taara ni ka a bɔ a ma hali bi an bɛ to fɛn min kɔni ye an ka kɛrɛfɛduguw ka kunkanko kumaw la Côte d'Ivoirekaw olu fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu ye a yira k'a fɔ ko olu kɔni de ye yɔrɔ min kɔni ni fɛn min kɔni ye baara caman olu bɛ ta ka o kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la technologie o kɔni bunakun kan k'a yira k'a fɔ ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la Abidjankaw olu fɛ yen nɔ k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye sigi tako filanan o kɔni kuncɛla yen nɔ ni an ko o ma ko African Space Solution Market ka yira k'a fɔ ko o baaraw taara ka o kɛ tile 3 ɲɔgɔnna o bɔɲɔgɔnko kɔnɔna na ni o kɛra sababu ye fɛn min kɔni ye ɲininikɛlaw ale ni investisseurs minnu ka baara bɛnnen don fɛn min kɔni ye dɔnni ye ale kɔni ɲɛɲinini bunako ma k'a fɔ ko olu kɔni ye baara sira ne ka o bila sen kan mun bɛ yɛrɛta kɔni o ko fɔ farafinna gun kan walasa ka se ka na ni ɲɛda kura ye ka yɛlɛmali caman ni ka o ta ka o kɛ an ka sigiw kɛcogo ale ni an ka sɔrɔko ɲɛnabɔli ko bunakun kan o sɔrɔla kunnafoniya na ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan diɲɛ seleke naani bunakun kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Moyen-Orientkaw olu fɛ yen nɔ k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye kɛlɛ dayɛlɛlen ko o kun bɛna ta ka o kɛ ka yira k'a fɔ ko ka kɛ ni fɛn min kɔni ye cessez-le-feu ni o kun ye kɛlɛban ye États-Unis ale ni Iran olu ni ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ ko o kɛlɛban sɛbɛn min ni o ko kun bilalen don sen kan k'a fɔ ko o kɔni bɛnkan ko o bɔrɔtɔ la ni o kɛra sababu ye k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye l'Amérique finitigilakaw olu kɔni ye fɛn min kɔni ye u ka baaraw ni ka olu ta ka o kɛ Irankaw olu fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o kɛra sababu ye ni Iran yɛrɛ fɛnɛ faba ni o ye Tehran ye olu kɔni ye u ka riposte ni o ye tajuru sarabere ye ka o ta ka o baaraw ni ka olu bila sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Golfe kɔnɔna na Américains ka jabala fɛn fɛn bɛ yen yɔrɔ kofɔlen olu la o nasiraw fɛ ka yira k'a fɔ ko ni attaque min ni o taara ka o kɛ États-Unis kɔni fɛ ka ɲɛsin Tehran ma ko o kɛra wagati la wagati mun na ni fɛn min kɔni Irankaw kun bɛ ka u ka fɛn min kɔni ye ɲɛmaaba ni o ye Ayatollah Ali Khamenei ale kɔni ka suturali baaraw ni u kun ma hali tila o yɛrɛ kɛli la ni o kun bɛ o dusukasi bunakun kan o sɔrɔla kunnafoniya na ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan an bɛ an sɛnsɛn ka taa wagati ko ale ni a kumaw ɲɛnabɔli bunakun kan anw fɛ yan nɔ k'a fɔ ko cakɛda min bilalen don wagati ko ɲɛfɔli ma anw fɛ yan nɔ ni an ko o ma ko météorologique k'a fɔ ko olu kɔni kumana fɛn min kɔni ye sini tile ale bɛna boli cogoya min na o wagatiw bɛna kɛ cogoya min na ni o bɛ juillet kalo tile 10 ale ni 1 san 2026 ale ni 6 denw ma k'a yira k'a fɔ ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko an ka fɛn min kɔni ye jamana kɔnɔna na ka na fɛn min kɔni ye tile b'i bolo yan fanw fɛ ko fɛn min kɔni ye fiɲɛw ye olu bɛna ci ale ni fɛn min kɔni ye sanjiw ye ni olu kɔni bɛna ta ka o kɛ ni an ko o ma ko orage ni san kulukulu olu bɛna sɔrɔ o kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Welesebugu mara la ale ni Buguni mara la ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye funteni kɔni ale bɛna majigin dɔɔni ka taa fɛn min kɔni ye kuru 30 ale ni 2 ɲɔgɔnna bɔɲɔnko la nka an ka jamana kɔnɔyan fan fɛ tile ale fanga bɛna bonya funteni fanga bɛna bonya fo ka taa i yɛrɛ sɔrɔ kuru 40 ɲɔgɔnna bɔɲɔnko la Tɔnbɔkutukaw olu fɛ yen nɔ o sɔrɔla kunnafoniya na ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan
Ni bɛ dansi kɛ aw ka kunnafoniyaw la Tamtam TV jabarani kan aw ye aw sɔgɔlen to an na o tɛ fɔ aw jigi kɔ an b'a fɔ ko wagati ale ni an nataw la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kunnafoniya wɛrɛ kɔni walawalali bunakun kan aw k'an bɛɛ wasala